Tɔgɔ Segu Sangare électricien kasigi ko in kɔni jamana ɲɛmɔgɔw tun y'a ko lajɛ wagati la mais a ma se ka sira sɔrɔ kasigi kɔni bɛ yan lakanali de kama mais an bɛ wagati min na bi gɛlɛya min bɛ maliyɛnw yɛrɛ kan a ko bɛ gɛlɛya dɛ ne bɛ se ka mun fɔ aw ye o ye ne tɔgɔ Dramane Kulubali avant que u k'a kɛ diyagoya ye ne hakilina la fɔlɔ u ka mɔgɔw la sensibiliser en même temps ka a sɔngɔ fana nɔgɔya o la kɔni n'a kɛra diyagoya ye mɔgɔ caman bɛ se ka don a kɔrɔ sinon a diyagoyalama bɛɛ ma dege a la f'i k'i yɛrɛ dege a la fana de yan'a ka kɛ diyagoya ye o kɔni tiɲɛ yɛrɛ la o ye ne hakilinata ye. N tɔgɔ Musa Keyita tiɲɛ yɛrɛ la ni kasike ko exigera vraiment a bɛ fisaya parce que ne yɛrɛ souvent ne bɛ accident dɔw bɛ kɛ anw sen kan yan dɔw yɛrɛ bɛ to moto la dɔw b'u ci ɲɔgɔn bɔ k'u bin dɔw kun bɛ pɛrɛn o n'a sɔrɔ kasike b'u kun na u bɛ se ka sauver hali ni faw ka la ni kasike b'i kun na donc a ka ca Ala fɛ i bɛ se ka balo quoi donc ne kɔni bɛ min fɔ jamanadenw ye an ka sɔn a ma an ka sɔn kasike ko ma donc bɛɛ ka kasike na kasike de i kun na. Mohamed Jakite kasike don tɛ solution ye parce que n'i ye moto boli kojugu o de bɛ na ni excès de vitesse de bɛ na ni accident ye ka caya kabini bɛɛ y'i ka denbaya la conseiller ka wa ta dɔɔni dɔɔni accident tɛna kɛ ou bien kabini a t'a fɔ président dɔrɔn a ka jamana balo ni courant ni fɛnw jigi gɛlɛya bɛ maliyɛn bɛɛ kan. Ne tɔgɔ Sunkalo Mamadu Keyita kasiki n'a obligé là c'est bien d'abord kasiki bɛ kɛ k'an yɛrɛ de ka sécurité maintenir a bɛ kɛ k'an yɛrɛ ka sécurité maintenir. Mais n'oubliez pas aussi que nous sommes dans un pays pauvre. Parce que Kaski Damano, nous avons tendance à comprendre que le prix du casque va jusqu'à 10 000 francs. Donc, nous avons 10 000 francs, c'est moto 10 000 francs au casque là. L'État fait une subvention à ce niveau pour que le casque privé soit digné. Car digné est au coffre casque à quel diable est. Pour le faire de barra pour nous quoi. Nous trouvons Kamo Kulibali. Antefeno que c'est-à-dire yɛrɛ bonya kan quoi mais an ka kɛ o de ka wusa an ma parce que ni kase b'i kunna ni en cas ni accident nana a b'i sauver a bɛ se k'i kunnaja k'i bɔ fɛn caman na quoi ni kuncili kan ka yala i na porokoto ka bɔ kuncili kɔni ma ni fɛn kan ka o yala kunkolo kɔni na sauver mais dans les cas contraires ni gouvernement y'a essayé k'a b'a kɛ diyagoya de ye bon o fana ka jate minɛ u ka jate minɛ ka taa sira caman fɛ parce que an filɛ wagati min na a ma nɔgɔ gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan. Bon ne tɔgɔ Bamusa Jawara mɔgɔ bɛ sensibiliser dɔɔni de pour que u bɛ se ka don kasike ko la sinon kasike ko y'an yɛrɛ ka sécurité de kama a bɛ dabɔ an yɛrɛ de kun yɛrɛ kama fɔlɔ yan'a ka kɛ diyagoya ye mais ni bɛɛ y'a faamuya ten vraiment a ka ɲi ni bɛɛ bɛ se ka don i yɛrɛ ka sécurité de don mais n'i y'a ka diyagoyalama ye o y'a kɛlen mankan ye quoi donc hali an balaka minnu bɛ yen kasike ko man d'u ye ka sabu k'a d'a kan olu yɛrɛ b'u kun dilan min kɛ kasike donni man d'u ye dɔw bɛ yen fana n'olu y'a don a bɛ vertige bila olu fana na a bɛ ɲɛnamini bila u la donc a bɛ kɛ degun ye quoi. Isufu Hayidara n'u y'a kɛ maliyɛnw ka diyagoya ye u k'u jija faamaw fana ka se 100 o 100 la u ka 90 ta jamanadenw bɛ se k'u jija tan in na i y'a faamu parce que kasike filɛ sécurité dan don hali n'i bɔra ka bin ni accident i kunkolo bɛ sauver i y'a faamuya an ma dɔwɛrɛ fɔ faamaw u ka jija dɔrɔn 90 u ka 90 ta jamanadenw bɛ tan ta i y'a faamu o la u bɛ se k'a diyagoya mɔgɔw kan ni kasike 2000 ye u k'u jija ka 1700 sara population bɛ 300 sara u bɛ se ka kasike sɔrɔ n tɛ waati gɛlɛya in na k'u bɛ jamana fɛn ta k'a ɲɛsin mɔgɔw kan a ka gɛlɛn hali u kana nin kuma n'u tɛ se k'o kɛ dɔrɔn u kana kuma fɔ.